Zulma fi Radio Malla. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما ما أسلموا السلام عليكم. حلبي أني أنكرمه الحاج لمن ترددو أمنا كما مينكا ويكرابين من كشباكا وكا كباروكا كما بواتي دلا أكان سبابه كما بابلو. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. أما الله تعالى تندو كبركة كولي نماندو أنسكو دمجرلا وكوفي أنبان كالفا ومسابينا سبولا أتي كالفتين وكوفي أمي صلي كتشيدو نفس منتيكا نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما الله تعالى دلي على كان نفنا هرما يجين أن لاهرة. أما الله تعالى دلي لمن أن السطران غرجي نيوما على كالفا أنا بدي إسلام وبلا جلينا. أما الله دلي أنا همنا كود قولي أنا بغني على كسبب نيوما دي أمولا. أما على دلي لبانكو نيوما على كدي أنا بدي إسلام وبما جمانا فتنة على كدوغا هرلا على كشدي فسودين بما على كشدي إسلام بما على كأنك كفو لبا أرجنا كنو على كو كاني على كرا هرما كما صلاة بركة كما صلي على محمد. ولا الحمد لله رب العالمين. يكون أنكرم كوكي أنا بالما كي أفتكم منو الحاج عمر كيتا أنغا ولا على كراكا مولدو دكا صلى الله عليه وسلم تيدمي نانيكم مدى الله تعالى كداني كونونا ala ya wajibi ayere ka fatina nyokon yere fene datugo o cide ino Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alade noro mi ni adumenendo wa alade adamadiya wasu yoro la belebele ikado o cide sallallahu alayhi wa sallam farkulu mafem bela jelembe ka wasu ni aye kabini sam bakele ani kemenani kodona baw savant baw philosophie baw haklitigi baw munye ko baw jatemina nu hakliuye ani che hakli dumon donina munye sankabay masri nu ka meri chenyunye nunum bela jelende bena ujo ala kra kofe u kelen ku tige flam meleke nyogona ninku majiki u be ka fo ala kraye antal insanu alladhi nafkharu bintisabina ilay jibe ka giri an hakli nanga kodon nofe nga Muhammad antike flabe anko an yere fene be wasode kuma ni an ga kuma kando damera kata ema ka fo anita bena okmo chidin bilibili sallallahu alayhi wa sallam iye kudon tuko ni ye kuma dofo na ya soro alakira yo fokate me hakli sigira o koroy o koy wuli tugote ola tugun odla chidin bayin sallallahu alayhi wa sallam Allah ta'ala kanu bado Allah ta'ala ka jonna heremado odla alakira sallallahu alayhi wa sallam nanye kanu jatemine ambaye kafo alakira alede kafsa katime danfen beka alede kadi Allah ta'ala katime danfen beka kumamina ni kanu ni osabatira alakira kan sabula kuma dola mogo teri ibsika ko gelendo yira ala
nga i tɛ se ka o yira i kanu ɲɔgɔn na. Kuma dɔ la mɔgɔ teri i bɛ se ka tiɲɛ jalan dɔ fɔ a ɲɛna nga i tɛ se k'o fɔ i kanu ɲɔgɔn ye. O de la Alakira sallallahu alayhi wa sallam Allahu taala a kanu ɲɔgɔn don. Ale de ka fisa fɛnɛ ka tɛmɛ ciden bɛɛ kan. Na Ibrahima ta k'a lajɛ ale fɛnɛ Allahu taala ka cidenw na belebele dɔ ye. Allahu taala teri don. O la teriya ani kanu ɲɔgɔnya jumɛn de fanga ka bon ka tɛmɛ jumɛn kan? Sabula kuma dɔ la misali suruna an bɛ se ka min faamu i kanu ɲɔgɔn. Misali maa min a ka di i ni ye, e ye kɔɲɔmuso kura ta a ka di i ni ye, ni o nana ka na yɛlɛ e ka dilan labɛnnen kan n'a sen sanbarama ye, i tɛ dimi, e yɛrɛ de bɛ tila ka sanbara in bɔ a sen na ni nisɔndiya ye. Nka i da ka wuli teri, i tɛ se ka sunɔgɔ min kɔ a tɛ se ka sunɔgɔ i kɔ. N'a nana don i ka so kɔnɔ a sen sanbarama k'a da i si dilan kan, i bɛ tiɲɛ fɔ a ye. I b'a yira k'a fɔ a tɛmɛna ladabu hukumu kɔnɔ. O kuma o b'a yira an na k'a fɔ jaka jɔyɔrɔ dɔ de bɛ kanu la, teriya tɛ se ka o jɔyɔrɔ sɔrɔ. Ibrahima de ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan Alakira kɔfɛ, sabula ale ye Allahu taala teri ye, i komi Allahu taala b'a fɔ cogo min Kuranɛ kɔnɔ, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. O kuma Allahu taala teri de ye Ibrahima ye, ale de ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye Alakira kɔfɛ. Nka Allahu taala ale kanubaga o ye Alakira de sallallahu alayhi wa sallam. O kuma n'an ye kanu in ani teriya ta k'a fɔ k'an b'a peze ɲɔgɔn na ni k'a sanga ɲɔgɔn ma, an b'a ye k'a fɔ jaka danfara bɛ kanu ni teriya ni ɲɔgɔn cɛ. O de la n'an ye kuranɛba in lajɛ, i komi suratul an'am aya 75, an b'a ye Allahu taala ka aya in kɔnɔna na k'a fɔ jaka teri ale tɛ se ka se a teri ma fo n'a kɛra sira ye. I komi Allahu taala b'a fɔ an ye cogo min, wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard. Nin togoya in na anw masa taala bɛ jirali kɛ Ibrahima la sankaba marafɛnw ani dugumakolo marafɛnw na. O kuma Ibrahim Allahu taala ye jirali k'a la ni sira dɔ de ye, n'o ye Jibrila ka sira ye. Nka Allahu taala y'a fɔ Muhamadu ma min ye a kanu ɲɔgɔn ye a ka kumakan dɔ kɔnɔna na suratu najmi na, fakana qaba qawsayni aw adna. O kuma Allahu taala a yɛlɛnna ni Alakira ye sankaba 7 sanfɛ. Tafsirutigi dɔw b'a jira k'a fɔ Alakira ni Jibrila kɛra i komi kala ni a tajuru. Tafsirutigi dɔw b'a yira ko Alakira ni Ala kɛra i komi kala ni a tajuru. O kuma Ibrahim mɔgɔ de tun bɛ, danfɛn de tun b'ale ni Allahu taala cɛ, a bɛ ka siraw jira Ibrahima la, ka Ala ka kabakow yira Ibrahima la. Nka Alakira sallallahu alayhi wa sallam foyi kun t'ale ni Allahu taala cɛ, Ala de tun bɛ k'a yira a la da ni da, ɲɛ ni ɲɛ. O kuma o ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima kuma min na n'a ye Allahu taala ka yafa nata, a b'a fɛ ka Allahu taala deli Ala ka yafa ma. Allahu taala b'a fɔ Kuranɛ kɔnɔ i komi Ibrahim b'a lakali cogo min, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawma ddin. A ko ne Ibrahima bɛ nata masa de la, masa min ni n b'a jigiya k'a fɔ a kan ka fili junubu kafari alkiyama jɔdon na. Ibrahim a ye yafa ɲini Allahu taala fɛ. Tiɲɛ do ciden a ka duwawu tɛ ben, nka Allahu taala kanu ɲɔgɔn ale ye mun de fɔ kuma min na ni Allahu taala y'a laɲini k'a fɔ a bɛna yafa ma, o yafa in kɛra danganiya kɔnɔna de la. Allahu taala ko liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. O kuma Alakira a ma se e yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ ne yafa deli,
o kuma yani alakira yɛrɛ ka yafa deli kɛ Allahu taala ko ne Allahu taala b'a laɲini de walisa n ka se ka Muhamadu ka junubu yafa minnu kɛra ka kɔn ani minnu ma kɛ ni ka sɔrɔ alakira yɛrɛ ma junubu kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. O kuma maa min y'i deli ko karisa yafa ma ani yɛrɛ wulila ka se mɔgɔ min ma karisa ne b'a fɛ ka yafa i ma yala o yafa jumɛn garantilen don? Siga t'a la yɛrɛ ye min bɔ i da kɔnɔ o de garantilen don. O kuma Ibrahima y'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka yafa ale ma nka Allahu taala yɛrɛ de ko alakira ma o kuma alakira ne b'a fɛ k'i ka junubu bɛɛ yafa minnu kɛra ka kɔn minnu ma kɛ ka kɔn ni ka sɔrɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam wale jugu ma deli ka toni a dusukun kɔnɔ. O la n'a Ibrahima lajɛ tugun halisa Allahu taala teri don. Ibrahim a y'a ɲini Allahu taala fɛ komi suratu shu'ara b'a yira an na cogo min wala tukhzini yawma yub'athun. Ala ne Ibrahima b'a ɲini i fɛ i kana ne malo don na don min danfɛnw bɛ kunu ka bɔ u ka kaburuw kɔnɔ ka na jɔ kɛnɛ kan. Ala n b'a ɲini fɛ i ka n sutura o don i kana malo. Nka Allahu taala ko Ibrahim alakira ma min ye a kanuɲɔgɔn ye yani alakira yɛrɛ ka deli kɛ ko Ala i kana malo. Allahu taala ko alakira ma yawma la yukhzillahu nabiyya. A ko alkiyama jɔ don de ye don ye Allahu taala t'a ka nabi ɲuman malo abadan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam. O kɔfɛ Ibrahima kuma min na ni lajarabili nana a ma sabula ciden bɛɛ bɛ lajarabi. Ibrahima ko hasbi Allah ne lajarabira nka ne wasa b'a ye Allahu taala de n b'a ɲini fɛ i ka n wasa. Nka kuma min ni lajarabili nana alakira ma yani alakira ka kuma Allahu taala yɛrɛ ko ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Ya nabi ɲuman i kana fujunu i kana dimi i kana ko in da bolo wɛrɛ kan ko ye i wasa b'a ye ne Allahu taala de ye wa n b'i wasa. O kuma alakira ma deli kɛ Allahu taala yɛrɛ de ko alakira ma wasa b'a ye ne Allahu taala ye. O la n'a Ibrahima lajɛ halisa Ibrahima b'a fɛ ka kɔrɔta ɲini diɲɛ ani lahara kɔnɔna na. Allahu taala ko i komi Ibrahima b'a ɲini a fɛ cogo min suratu shu'ara kɔnɔna na waj'al li lisana sidqin fil akhirin. A ko Allahu taala ne Ibrahima b'a ɲini i fɛ i ka nɛnkun kɔrɔtalenw i k'o di ne ma ka ne jɔyɔrɔ kɔrɔta kɔfɛ kɔsanamaw u nɛnkun na. O kɔrɔ ne Ibrahima kofɔli a ka kɔrɔta Ala y'o ɲini fɛ nka Allahu taala y'a fɔ a kanubaa ye yani alakira k'o ɲini. Allahu taala yɛrɛ ko warafa'ana laka dhikrak. Muhammad anw masa taala ye kofɔli kɔrɔta ni ne Allahu taala tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ni Muhammadu tɔgɔ ma foyi ni Allahu taala mako tɛ o la. O de la n'i ye misiri wele n'a fɔra ashhadu an la ilaha illallah n'i ma ashhadu anna muhammadan rasulullah n'i m'o fara kan Allahu taala mako tɛ ka misiri wele la. N'i bɛ selijɔ la n'i ko ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah n'i m'o fara kan Allahu taala mako t'i ka selijɔ la. N'i bɛ ka tashahudu kala n'i ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la foyi tɛ se ka tugu yena fo wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. N'i ma sɔn ka o tugu o la banbantiya kama i k'a dɔn i ka seli tiɲɛna sabula i ye fɛn tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na fɛn minnu n'olu ye kelen ye n'o ye la ilaha illallah muhammadun rasulullah ninnu tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to cogo si la. O de la Ibrahim a y'a ɲini Allahu taala fɛ i komi kuranɛ b'a yira an na cogo min suratu Ibrahima kɔnɔna na. Ibrahima ko wa junubni wa banayya an na'budal asnam. Ala ne b'a ɲini fɛ i kana Ibrahima yɔrɔma jɛnya ani n denw an kana boli bato pepepew. O kuma Ibrahima y'a ɲini Ala fɛ ale n'a kɔ boli bato la kana bɔ u la. Nka Allahu taala a y'a fɔ a kanuɲɔgɔn a n'a ka ciden ye n'o ye Muhamadu ye yani alakira yɛrɛ k'a deli. Allahu taala ko suratul ahzab kɔnɔna na innama yuridullahu
ikado Allah ta'ala yɛrɛ b'a laɲini ala ka laɲini de ye liyudhiba ankum rijsa ahlal bait walsa ka bolisɔn sɔfɛ ani ala kota nɔgɔw k'o bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ Muhammadu n'i ka so dungew la n'o ye kɔlɛw ye wa yutahhirakum ni ka tila ka aw saniya tathiran saniyala saniya tɛ min kɔfɛ o kuma yani ala kɛra k'a fɔ ala ni n kɔ kisi ala ko ale yɛrɛ bɛ ka min laɲini dɛ o de ne ka ala kɛra kɔ kisi ani i bɔkolow ni ka bɔ ala kota nɔniyaw ani bolisɔn bɛɛ lajɛlen ma o kuma n'an ye ninnu jateminɛ an b'a ye k'a fɔ jaga kanu ani teriya danfara bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de Allahu ta'ala kanuba ye ale de Allahu ta'ala teri ye an bɛ Allahu ta'ala deli ala ka an nafa ni cɛba in bonya a n'a hɔrɔma ye o la n'an y'o cidenba in jateminɛ i komi anwarul muhammadiya b'a yira an na cogo min Allahu ta'ala a ye jɔn dɔw sugante a ye adama sugante a tile denw sanfɛ ni ka nuhu fɛnɛ sugante an fa adama kɔfɛ nuhu tile denw sanfɛ ni ka ibrahima k'o fɛnɛ sugante nuhu kɔfɛ a tile denw sanfɛ ni ka imrana so dungow fɛnɛ sugante o tile denw sanfɛ ni ka sɔrɔ ka larabuw fɛnɛ sugante ka bɔ ni maa kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu na ni ka kureshiw fɛnɛ sugante ka bɔ larabuw la ni ka hashim denw fɛnɛ sugante ka bɔ kureshiw la ni ka sɔrɔ ka a kanuɲɔgɔn a n'a diyaɲɛba n'o ye muhammadu sallallahu alayhi wa sallam k'o fɛnɛ sugante ka bɔ hashim denw na min ye cidenw kuntigi ye o kuma o b'a yira an na k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de ye maa sugantelenw la sugantelen ye minnu hɛrɛ ka bon ale de ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw na kɛrɛnkɛrɛnnen ye min hɛrɛ ka bon o kuma an bɛ Allahu deli ala ka sɔli kɛ o cɛba in kan sɔli min ni o duumenen don sɔli min n'o bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ Allahu ta'ala ka galegaleya la ani ala ka badabadaya la nka o sɔli ala kɛra ni danfɛn si tɛ jɛ o sɔli in na o ka kɛ sɔli ye sɔli min ni a kibaruya yɛrɛ tɛ se ka fɔ kuma tɛ ka dan sigi a la sɔli min n'a jate yɛrɛ dɔnnen tɛ kuma tɛ i k'a fɔ k'i b'a jate a n'a so dunkew a n'a furumusow a n'a ka sahabaw minnu ye dolomanaw ye ani maa minnu tugura ninnu kɔ ka taa se alikiyama jɔ don ma ni ɲumanya ye an bɛ Allahu deli ala ka an ye o jamakuluw cɛla amin ya Allah sallu alayhi wa sallimu wa tu'azzimu bushra lakum fi zawazi min hashimi sallallahu alayhi wa sallam an bɛ Allahu ta'ala deli ala k'an nafa ni nin sɔliba ninnu barika ye o de la an ka ciden belebele in an k'a dɔn kuma min Allahu ta'ala ka laɲini nana gulon k'a fɔ k'a b'a fɛ k'a ka danfɛnw sɔrɔ o kuma Allahu ta'ala a ye alakira hakika a y'o fosi ka bɔ a ka nɔrɔ sanuman dɔw la ni ka sɔrɔ ka diɲɛw bɛɛ lajɛlen fosi ka bɔ o nɔrɔ in na a sanfɛla a n'a dugumana ni ka alakira ladɔnniya a ka nabiɲumanya la o y'a sɔrɔ an fa adama ma kɛ dɔwɛrɛ ye i komi alakira yɛrɛ bɛ min fɔ an ɲɛna Bukhari b'o lakale i komi Ahmad b'o lakale alakira ko sallallahu alayhi wa sallam kuntu nabiyan wa adamu bayna ruhi wal jasad ne Muhammadu kun ye nabi ɲuman ye o y'a sɔrɔ adama a bɔkɔ nɔninen dalen don ni ma fiyɛ a la fɔlɔ o y'a sɔrɔ ale Muhammadu b'a ka nabi ɲumanya la o kuma o ciden belebele in kuma min na ni Allahu ta'ala ye a nɔrɔ ya badra haqin badra talhaqi fil kawni muzabika adamu fi tini la munjadali sallallahu alayhi wa sallam o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam ni y'an ka cɛbaw de minnu bɛ a mangutu o kuma ale a b'a ka nabiɲuman na nabiɲuman min n'a b'a kalo tile 14 su la
o y'a sɔrɔ an fa adama bɔgɔ nɔninen don a dalen don ni ma fiyɛ a la o kuma o cidenba in tuma min na Allahu taala y'a nɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ni u kɔɲɛw sɔrɔla ka poyi ka bɔ ale alakira de la sallallahu alaihi wasallam o kuma an b'a fɔ o ciden in de ye nɔniyaw la kɔrɔtalen ye nɔniya bɛɛ lajɛlen sanfɛ ale de ye fakɔrɔba ye sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na sabula ale b'a ka nabiɲumanya kalama o y'a sɔrɔ an fa adama bɔgɔ nɔninen don o kuma an fa adama ale fɛnɛ fa de ye alakira ye o la o kuma alakira de ye fakɔrɔba ye danfɛn bɛɛ lajɛlen na o de la o cidenba in kuma min na ni waati nana ban ni a tɔgɔ fɔli ye dogo la maa o maa ni o nana o b'a fɔ ciden dɔ bɛ nale nga a ma ye fɔlɔ a tɔgɔ bɛ ka fɔ dogo la a tɔgɔ bɛ ka fɔ dogo la kuma min na ni o dogo la fɔ nana ban ni nga alakira yɛrɛ bange dugumakolo in kɔ kan ni a fan bɛɛ lajɛlen ye a farikolo a n'a ni o kuma o ciden sallallahu alaihi wasallam hali n'a y'a sɔrɔ a nali yakayɔrɔra ka fɔ a mana joona dugumakolo in kɔ kan o kuma bɛɛ lajɛlen kɔni danganiyalen don a kan alakira valeur n'o y'a qima ye o kun dɔnnen don kabini an fa adama bɔgɔ nɔninen dalen don o kuma o ciden belebele in Allahu taala ka gindow minnu ni olu kan ka mara ka fɔ olu kan ka se danfɛnw ma o gindow marayɔrɔ ye o ciden de ye o kuma ale ciden alakira sallallahu alaihi wasallam Allahu taala ka yamaruyaw i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ na ale de ka sira fɛ n'o kɛra a bɛ sɔrɔ ka labaara dugumakolo kɔ kan danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o de la o cidenba in sallallahu alaihi wasallam anwarul muhammadiya b'a lakali an ye ko an ba Hawa i k'a dɔn a ye kɔnniya 40 de kɛ an fa adama ye nka kɔnniya in kelen o kelen a tun bɛ jigin filani de cɛ ani muso nka sisa n'o ye an fa adama den dɔ ye k'i k'a dɔn ko ale kelen pe de bangena mun kama alakira sallallahu alaihi wasallam o bonya kama sabula alakira nɔrɔ nana ale kɔsolo la o kuma alakira yani an fa adama yana ka fatu o kuma a ye sisa ladi ka fɔ nɔrɔ min nalen filɛ i kɔsolo la i kana nɔrɔ in bila denso la fɔ n'a kɛra denso sanuman ye o kuma sisa fɛnɛ ye a den ladi o lahalaya la o kuma o tora u bɛ ɲɔgɔn ladi ni nɔrɔ in nana min kɔsolo la fa b'o ladi karisa i kana nin bila denso kɔnɔ denso min ma sanu o kuma o tora u bɛ ɲɔgɔn ladi alakira nɔrɔ bɛ yɛlɛma kɔsolo sanumanw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ yɛlɛma denso sanumanw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ka baara kɛ ni wasiyukan ye ka bɔ san 100 dɔ la ka taa san 100 dɔ la u bɛ bɔ siècle dɔ la ka taa siècle dɔ la fo Allahu taala nana sɔn ka nɔrɔ in sabati Abdulmutalibi kɔsolo la o kɔfɛ kana nɔrɔ in sabati Abdullahi kɔsolo la Allahu taala ye nin bɔkolo in saniya ni ka nin danbe in kɔrɔta ka bɔ jahiliya wale cɛjugu kelen bɛɛ lajɛlen ma o kuma o ciden belebele in i komi a b'a fɔ an ɲɛna cogo min a ka kumakan dɔ la a ko ma waladani min sifa i k'a dɔn ne ma bange jɛnɛya sira fɛ kabini jahiliw olu ka wali cɛjuguw la i k'a dɔn ne ma bɔ o sira si fɛ wa i k'a dɔn k'a ta kabini an fa adama fo kana se ne bangebaa 2 ma n'o ye Abdullahi ni Amina ye cɛ tɛ u la min b'a dɔn k'a fɔ ko jɛnɛya ye kɛ fɛn ye kuma tɛ ka jɛnɛya kɛ muso yɛrɛ t'u la min b'a dɔn k'a fɔ jɛnɛya ye kɛ fɛn ye kuma tɛ ka jɛnɛya kɛ o kuma ko jahiliya nɔgɔ foyi ma ale sɔrɔ o de la an ka tafsiru so dingow b'a yira an na suratul baladi la Allahu taala ko la uqsim bi hadha al balad wa anta hillun bi hadha al balad o kuma tafsiru tigiw bɛ kɔrɔ damadɔ fɔ na nka an ka laɲini bɛ mun nɔfɛ
tafsiru tugu b'a yira an na k'a fɔ a kɔrɔ dɔ ye ale Alahu taala b'a kale Makan dugumakolo la wa ko siga t'a la Muhamadu ye Makan halaladen dɔ ye maa kelen min bɛ se k'a disi gosi dugumakolo kɔ kan k'a fɔ ale ye halala ye fo ka taa bila an fa Adama la cɛ tɛ a mɔkɛw la min delila ka jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen muso tɛ a mamusow la minnu delila ka jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen ko Muhamadu kelen de bɛ se k'a disi gosi o la nka Alahu taala ko danfɛn tɔw ma fala tuzakku anfusakum aw kana sɔn k'a fɔ ko aw b'aw yɛrɛkun saniya ale Alahu taala bɛ aw dɔn idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum k'a sɔrɔ aw denbilennilama don a baw de bɛ jate ka taa se cɛ 7 ma yɔrɔ o kolow la i bɔkolo bɛ jate ka taa se cɛ 7 ma yɔrɔ o yɔrɔ walima ka taa se muso 7 ma yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔ delila ka kulonkɛ kɛ nka Alakira sallallahu alayhi wa sallam i b'a bɔkolo ta ka taa bila fɔ an fa Adama a cɛw la cɛ kelen tɛ min ye jɛnɛya kɛ i b'a bɔkolo ta musoyanfan fɛ ka taa bila fɔ an ba Hawa muso kelen tɛ min ye kulonkɛ kɛ o kuma o cidenba in sallallahu alayhi wa sallam a bɔkolo a nana laban nin cɛba in ani nin musoba in na munna walisa Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ɲɔgɔn danbetigi kana sɔrɔ a ɲɔgɔn bɔkolotigi kana sɔrɔ o de kama Alahu taala ma sɔn Alakira fa n'o ye Abdulahi ye a ka den wɛrɛ sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ Alahu taala ma sɔn Alakira ba n'o ye Aminata ye a ka den wɛrɛ sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ walisa nin bɔkolo sanuma in ka dan Alakira kelen pe la o kuma n'i ye buruju gosi togo o togo i tɛ se ka se an fa Abdulahi ma ani an ba Amina ma n'i ma tɛmɛ Alakira ka sira fɛ o de la balimamuso tɛ Alakira la balimakɛ t'a la ale ye den kelen de ye sabula ni balimakɛ dɔ tun kɛra a la o fɛnɛ bɔkolo bɛna taa gosi ka taa bila ni musoba in ani nin cɛba in na o kuma a bɛ fɔ ko Alakira bɔkolo ɲɔgɔnna bɛ dugumakolo kɔ kan ni balimamuso kun b'a la o bɔkolo kun bɛ taa gosi ka bɛn ni musoba in walima ni cɛba in ma o kuma a bɛ fɔ ko Alakira bɔkolo ɲɔgɔnna bɛ yen o de la Alahu taala ma sɔn nin bɔkolo sanuma in bɔkolo wɛrɛ kana bila a la tugun ni Alakira tɛ sallallahu alayhi wa sallam i bɔra sira o sira fɛ i tɛ se ka Aminatu ni Abdulahi sɔrɔ ni Alakira tɛ sabula o bɔkolo in o de bɛna kɛ nabiɲumanya timɛlan ye o bɔkolo in o de ye bɔkolo ɲuman fɛnɛ dan ye o bɔkolo in o de ye bɔkolo kɔrɔtalen dan ye bɔkolo sanuman dan do minnu tɛ nɔgɔ dɔn u ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de la o cidenba in sallallahu alayhi wa sallam Sheikh Busuri b'a fɔ an ɲɛna a ka kumakan dɔ la wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami o kuma ni kɔrɔta fɛn o fɛn i ja k'e k'o danbeya ka taa Alakira jati ma i k'a dɔn i tɛ malo ma a tɛ se k'a fɔ ko i ye min fɔ ko tiɲɛ tɛ o kuma ni bonya fɛn o fɛn i ja k'e k'o danbeya ka taa Alakira bonya a n'a jɔyɔrɔ ma wa i k'a dɔn e ka kumakan bɛɛ lajɛlen bɛ Alakira duguma de a tɛ Alakira yɛrɛ fɛnɛ bɔ sabula i bɛ dɔɔnin de fɔ Alakira la nka i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ Alakira fɔ ka wasa Ala kelen pe de bɛ se ka Alakira fɔ ka wasa danfɛn kuma na togo o togo i bɛ dɔɔnin de fɔ Alakira la o de la kodɔnnaw ko Alakira ye baji de ye la sahila la dankan da tɛ baji min na sabula n'i b'a fɛ k'i nɔ baji kɔnɔna na ni dangan da b'a la i b'i jɔ dɔrɔn i b'i kerun ka jigin a kɔnɔ nka Alakira ale ye baji min ye dangan da tɛ a la n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'i komi i bɛ baji in camancɛ de la n'i ye ɲɛfɛla lajɛ i tɛ dan ye a la n'i ye kɔfɛla lajɛ i tɛ dan ye a la n'i ye kɛrɛ fila lajɛ i tɛ dan ye a la yala e kan k'o ji in nɔni daminɛ cogo di o de la n'i donna Alakira ka babu fɛn o fɛn na i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na i b'a fɔ ko nin de ka fisa walima nin de ka kɛnɛ walima nin de ka di ka tɛmɛ a bɛɛ kan o de la n'i bɛ baji kɔnɔ baji min ni dangandan t'a la yala i kan k'i fili ka taa ɲɛfɛ de wa i kan k'i fili ka taa i kɔ kan de wa i kan ka i nɔ i kinikɛrɛ de kan wa i kan ka taa numankɛrɛ de kan wa i t'a dɔn sabula danganda tɛ yen
ni danganda be mina i b'i nɔ ka taa danganda fan fɛ nka ni danganda tɛ i t'a dɔn i b'i nɔ cogo min o kuma alakira ka tariku n'i donna kɔnɔna na i t'a dɔn i kan k'a daminɛ yɔrɔ min yala n kan k'a daminɛ alakira bangecogow de la wa walima n kan k'a daminɛ kuma min na alakira n'a lajɔlen don wa walima a kan ka daminɛ kuma min na alakira nɔrɔma n'a tun bɛ Alahu Taala bolo san 70,000 danfɛn foyi tɛ Alahu Taala bɛ ka nɔrɔ in yɛlɛma yɛlɛma ni k'a yɛrɛkun ɲɛnafin bɔ ni nɔrɔ in ye a kan ka daminɛ o de la wa walima an kan k'a daminɛ alakira a ka denmisɛnya de la wa walima an kan k'a daminɛ a jogo cɛɲuw de la wa walima an kan k'a daminɛ a sigicogow n'a ka dumunicogow de la wa an kan k'a daminɛ a filɛlicogo de la wa an kan k'a daminɛ a lamɛnlicogo de la wa yala an kan ka alakira daminɛ a yɛrɛ dancogo de la wa walima an kan k'a daminɛ a jogobaw de la wa yala an kan k'a daminɛ cogo di o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam ni ko i b'a daminɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen daminɛ yɔrɔ ye sabula baji min don danganda tɛ a la ni danganda tɛ baji min na n'i y'i jɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'i kerun i donna a daminɛ fɛ o tuma n'an ye alakira ka tariku daminɛ yɔrɔ o yɔrɔ o fana y'a daminɛ yɔrɔ dɔ de ye sabula danganda tɛ yen i bɛ se k'a fɔ k'i bɛna don k'a daminɛ danganda min na o kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam ale de larabu ka nabi ɲuman ye min bɔra larabu la ale de abtahiyu ye ale de haramiyu ye ale de hashimiyu ye ale de quraishiyu ye ale de sugantera ka bɔ bani hashimu cɛla ale de maa kɛrɛnkɛrɛnnenw na maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye minnu bɔra arabuw ka kɔnɔbaraw la hɛrɛma la minnu bɔra arabuw ka danbe la kɔrɔtalen na minnu bɔra arabuw ka danbe la bonyanen na n'a valeur min bɔra laseliw la sanuma na ale de nɛnkun faranfasiyalen don ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ale de ka kumakan saniyalen don ni danfɛn bɛɛ ye wa ale de ka girin basikili kan ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan wa ale de ka limaniya ka kɛnɛ ni danfɛn bɛɛ ye wa ale de nɔfɛmaw ka bonya ka bon ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan wa i k'a dɔn o alakira sallallahu alaihi wasallam a ɲɔgɔn tɛ n'i ye a peze faɲanfan fɛ a ɲɔgɔn tɛ n'i y'a peze bayanfan fɛ a faɲanfan ka sanu ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ fayanfan kan a bayanfan ka sanu ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ bayanfan kan Alahu Taala tilara k'a kɛrɛnkɛrɛn ni ka bɔ duguw la belebele la n'o ye Maka ye ni k'a kɛ jɔnw na belebele dɔ ye o tuma ale de ye Muhamadu ye min ye Abdulahi denkɛ ye azabihu ɲaamɛ kɛmɛ kɛra ka cɛ min kuma bɔ n'o ye Abdulmutalibu denkɛ ye o ye Hashimu denkɛ ye Hashim ale yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Amru nka munna fɔra la ko Hashim sabula ale de tun bɛ saridu dilan o n'an ka dumuni min na misaliya la i komi dɛkɛ ni gɛlɛya nana kuma o kuma k'a fɔ makankaw dɛsɛra balo la ja bɛ yen gɛlɛya bɛ yen ale tun bɛ nin dumuni ba in de dilan ni ka n'a di makankaw ma Alahu Taala yɛrɛ jati kama o kuma o Hashim ale fana fa ye Abdumanaf Abdumanafu fa ye Qusay Qusay fa ye Kilab Kilabu fa ye Murra Murra fa ye Kaab Kaabu ale alakira mɔkɛ seginan ye mɔkɛ seginan min don ale de pere don dɔ sigi larabuw ka dugumakolo kɔ kan k'a fɔ o don in ma ko arabuw ka don o tuma larabu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn kafo ale ka du kɔnɔ o don a bɛ wajuli kɛ u kunna ni ka tila k'u hakili jigin k'a fɔ nabi ɲuman dɔ bɛ na ci o nabi ɲuman in a bɛna adamadenw ladɔnniya u ka ɲɛnamaya tagabolo ɲuman na wa o nabi ɲuman in bɛ bɔ ale Kaabu bɔkolo la wa ni a nana don o don n b'a ɲini aw larabuw fɛ a ka tugu a kɔ a ka limaniya ni a ye o tuma alakira mɔkɛ seginna tun bɛ to ka nin fɔ o y'a sɔrɔ alakira yɛrɛ ma ye dugumakolo kɔ kan fɔlɔ ni a farikolo a n'a ni ye nka a bɛ ka fɔ dogo la o kuma o cidenba in a mɔkɛ kɔnɔntɔnna o de ye Lu'ay Lu'ay ale fa ye Ghalib Ghalib ale fa ye Fihir Fihir ale fa ye Malik Malik ale fa ye Nadru Nadru fa ye Kinana Kinana fa ye Khuzaima Khuzaima fa ye Mudrika Mudrika fa ye Ilyas Ilyasu fa ye Mudar Mudaru fa ye Nizar Nizaru fa ye Ma'adu ye Ma'adu fa ye Adnanu ye o kuma ni ye alakira mɔkɛ mugan ani kelen ni mɔkɛ mugan ni kelen fɛn o fɛn filɛ cɛ tɛ nin na min bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye kuma tɛ k'a fɔ ka jɛnɛya kɛ wa ninnu musow fɛnɛ muso t'u la min bɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye kuma tɛ k'a fɔ ka jɛnɛya kɛ o kuma Adnan ale ni Ismaila ni ɲɔgɔn cɛ
fa bi saba fɛnɛ de be o kuma o fa bi saba in olu fɛnɛ si tɛ kulonkɛ dɔ kɛ fɛn ye o kuma alakira sallallahu alayhi wa sallam nin b'a yira an na ka fɔ bɔkolow la sanuman dan ye alakira ta ye bɔkolow la kɔrɔtalen o dan ye alakira ta ye o de la o ciden belebele in i ko mawahidu laduniya b'a fɔ an ye cogo min tuma min na Abraha n'o ye Yaman masakɛ ye n'ale y'a ɲɛsin ka na alikaba cili ma o kumakan in sera Qurayshiw ma tuma min na ni kumakan in sera Qurayshiw ma Abdulmutalib ko o de y'a sɔrɔ Abdulmutalib ale bɛ Makan ɲɛmɔgɔya la o kuma o ye ci fɔ Abdulmutalib ye Abdulmutalib ko nin so min filɛ n'o ye alikaba ye maa si tɛ se ka se a ma sabula ma dɔ de bɛ nin alikaba in na o ma in bɛ so in tanga ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma o de la Abraha tuma min na n'a ka kɛlɛcɛw nana olu tun bɛ kɛlɛ kɛ samaw de sanfɛ o kuma u nana u b'a fɛ ka alikaba in ci u ye sama ɲɛmɔgɔ u y'ale sin alikaba ma ni k'a girin ka di a kan sama ɲɛmɔgɔ in a y'a biri ni k'a da dugu ma u y'a gosi togo o togo a ma wuli a banna nka u ye a ɲɛsin Yaman ma a wulila a taara o kuma Sheikhu Busuri ko an ma nin yɔrɔ in na Hamziya kɔnɔ kamra ayna ma laysa ya'qilu qad ulhima ma laysa yulhamul uqala'u a ko siɲɛ caman kɔni bɛ yen anw ye yeli kɛ fɛnw na fɛn minnu ni hakili tɛ u la nka olu ladɔnniyara fɛn na ni hakilimaw ma ladɔnniya fɛn min na o dɔ ye jumɛn ye iz abal fiilu ma ata sahibul fiil walam yanfa'il hija wa dhaka'u kuma min na sama bana fɛn ma samatigi nana fɛn min ma sabula sama bana k'ale tɛ alikaba ci sabula sama bɛ alikaba valeur dɔn samatigi dun o nana ko fɔ ka alikaba ci o kuma ko hakili ani hakilidiya ma nafakɛya o kuma bakan ka fisa ka tɛmɛ maa dɔw kan o kuma sama fusayara yan ni Abraha ye i komi Allahu taala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo min maa minnu ma ala dɔw ma ala kira dɔn Allahu taala ko ulaika kal an'am bal hum adallu olu b'i komi bakanw a ko kuma dɔ la olu yɛrɛ fili tɛmɛnen don ka tɛmɛ bakanw kan sabula bakan b'a tigi sirabɔ bakan b'a tigi ka kuma lamɛn nka ni hakilima bana k'a daba ma sirabɔ k'a ban ka daba ma ka kuma lamɛn ni k'a kɛ ni dɔgɔ waleya ye bakan ma fusaya ka tɛmɛ o tigilama kan o de la tuma min na ni nin waleya in kɛra Allahu taala a ye kɔnɔ dɔw ci ka na Abraha n'a ka jamakulu ma a bɛ fɔ o ma ababila kɔnɔw n'o ye jamu o ibul kɔnɔ ninnu u tɔgɔ de ye ibul o kuma Allahu taala ye nin kɔnɔ gurupu dɔ wuli ka bɔ jahanama kɔnɔ o kuma kɔnɔ kelen o kelen fara saba bɛ a bolo fara fila bɛ a sen fila la kelen bɛ a da la o kuma fara ninnu a bonya tɛ tɛmɛ sɔkisɛ hakɛ kan walima tigakisɛ hakɛ a bonya tɛ tɛmɛ o kan bɛɛ lajɛlen n'i ka fara don o kuma ni min ta sera a ma n'o y'a ka fara bila ka jigin a bɛna jigin a tigilama kunkolo kan fara in b'a tigi sɔgɔ ka jigin ka tila kana bin dugumakolo kan ka dugumakolo sɔgɔ ka taa da a nɔ na tasu jahanama kɔnɔ o kuma Allahu taala ye ninnu halaki tan nɔ i k'a dɔn u senfow bɛɛ lajɛlen binbinna n'o ye Abraha yɛrɛ ye a senfow bɛɛ tigɛra dɔɔni ka binbin joli ni nɛn ani joli sanuma ninnu bɛ ka seri ka bɔ Abraha ta la a ko Abraha yɛrɛ ma fatu fo a y'a dusukun pɛrɛnkan mɛn a kɔnɔ o kuma Allahu taala ye kɔrɔyali de di nin kisa in na kuranɛ kɔnɔ ni suran dɔ ye n'an b'a fɔ a ma suratul fil alam tara kayf a ko yala Muhammad
e ma yeli kɛ wa Allahu taala ye min kɛ samakɛla so dungew la o kuma nin kɛra alakira bonya de kama sallallahu alayhi wa sallam o kuma nin qissa ye daluya belebele min bɛ alakira ka kɔrɔta yira ni ka tila ka dayɛlɛli kɛ Abdul Mutalibi ye sabula ale de tun bɛ Maka ɲɛmɔgɔya la o don a ko so in tigi bɛ so kɔlɔsi wa so tigi ye so kɔlɔsi o cogo la o kuma Abraha a seginna a tigɛlankolon bɔlen a halakilen ka bɔ diɲɛ a n'a nɛɛma bɛɛ la an bɛ Allahu taala deli ala kan'an ye nin jamakulu la ala k'an kɛ alakira kanubaw ye ala k'an kɛ alakira kanubaw ye ala k'an kɛ alakira kanubaw ye ala ka alakira kanu ɲaami an dusukun na ala k'a ɲaami an soko n'an golo cɛ ala k'a ɲaami an joliw la ala k'a ɲaami an pasaw n'an kolow la ala k'a ɲaami an zɛmɛw na ala k'a ɲaami an fan bɛɛ lajɛlen na fo ka an yɛrɛ tunu alakira kanu a n'a nɔɔrɔ kɔnɔna na k'an ka kafo laban arijinɛ kɔnɔ ka an bisimila yɔrɔ bɛn alakira Abubakar furancɛma ala ko k'an ye alakira hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh qalbi huya man bihi mahabbatuhu junnatal atabi ويرتاح قلبي يا من به محبته جنة العطب بالما اسلامو نيكو انكرمغو سليمان تاوي كاني كربا ينغا كبارا كان alaka men klo dama alaka do bemne wassalamu alaikum